الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين. أمبي أن لجبار بلا جلفو ملكونو ملكو خالجين فانتنا بلا جلفو مؤمن بتانسوي يوتيوب سامبي أن فيسبوك فقط تيك توك ما anga pazu amani anga bonu pe uka utubetu ana ala sona anga emission mandi amina ode dan sisa lui anga emission spéciali lui faida kene ni Allah subhanahu wa ta'ala ka nyi ani cheban mi be mali kono bi ani nyi bela jele na le be no ka nyi be na fa ani ka malion na fa ni aka doni ala e doni ni kalfa ala ana le de no be no de Sheikh Alhaji Sheikh Amadou Sidibé Banu Amadou mundugula farada sabunima ni ala sona amaka salon dakabana amode ko bishuna wala mani ni an flebaw fe anan lajebaw fe ko abonele to anan ni ala sona ma bi amina fen chama me adama dinya re kunga amina fen chama me bi mali vi re misiki kam ko yake to mina kanya jem kono singata alama herela nala sona ko no chama me ambe masiki anga filipile mambe masiki anye doroma no e Alhaji Sheikh Amadou Sidibé amako Sheikh Amadou Sidibé. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Malivia sababu ye ala ye diɲɛ da dɔni wa ala bi diɲɛ ba dɔni san finna dɔni san nana dɔni shukura ala fɛ dɔni wa dugu jɛra dɔni maaya yɛrɛ ye sababu ɲuman ye ala kana fɔ sabu kɔ ala subhanahu wa ta'ala ko a di o ni a seti jabla ko a ye n wele aw ma ko la kɔnɔ gango a kana sigi ten a ye n wele ni min de se ka wele na wele kanti da gɛrɛ wele baw la a ko n'o kɛra na aw ma ko gila ye maa minnu ye ne ala ye ka to yen ka t'u wakilu siri fɛn wɛrɛw la minnu ye ala tɛnɛmafɛnw ye n'o ye sinaw ye ala ko saya de kulu jahannama dakhirin a k'u bina don jahanɛmɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ se foyi t'u ye o kuma na sa ala min y'o fɔ o de ye ala jumɛn ye n'o ye arhamanu rahimi ye diɲɛ hinɛ lɔbɔlen tigi ni lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi o de ye ala ye o ala ye jumɛn ye a bɛ fɔ o de ala ma alisamiyu n'o bɛ mɛnni kɛ maa bɛ kulu wɔɔrɔ i bɛ fara jukɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ n'i kumana ala min b'a mɛn o ye ala jumɛn ye elbashiru maa bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'o ye yeli masa ye n'a ɲɛ b'i la i bɛ kulu jukɔrɔ i bɛ fara jukɔrɔ i bɛ ko kɛ ala ɲɛ b'i la o ye masa jumɛn ye ya razako n'o ye gɛrɛsɛgɛ masa ye gɛrɛsɛgɛ min bɛ di maaw ma ni ala min b'a bɛɛ lajɛlen kalama an ka m'o ala de ma o ye ala jumɛn ye elkaharu masa
ala min bɛ karabali kɛ su ni tile n'a ka d'a ye a b'o kɛ bari ale yɛrɛ tɔgɔ de ye ko fa'alu lima yuridu ko min ma ale alaja k'a b'o kɛ o kuma na sa o ala in ye masa min ye elwadudu kanu gɛlɛn tigi ala de ye ale ye n'a ye maa min kanu ni dɔnni ye a ye koba k'i ye dɔnni ye tiɲɛ ye ala ye dɔnni di maa o maa min ka d'a ye dɔnni bondaw ka ca batutamoriw bɛ yen ilimunu zahira bɛ yen ilimunu batini bɛ yen ayiwa bayanu bɛ yen ilimunu hakika bɛ yen mɛ nin bɛɛ lajɛlen ye dɔnni ye mɛ dɔnni yɔrɔ sɔn hɛrɛma ye dɔnni min ye o de ye ilimunu hakika ye ala bi don ka baro kɛ maa minnu fɛ u ka birifini jukɔrɔ n'a bi gulow yira u la k'a fɔ nin kɛ nin ka ɲi nin f'u ɲɛna nin f'u ɲɛna seko amadu baninko amadu n y'o de fɔ aw ye n ko san kɛmɛ o san kɛmɛ ala bi maa kura di maaw ma a bi maaw ɲɛji cɛ san kɛmɛ o san kɛmɛ ala bɛ na ni bɔnɛ kuraw ye minnu bɛ maaw tɔɔrɔ o san kɛmɛw la k'a daminɛ a 1900 k'a daminɛ a 1900 ka n'a bila 2000 la o bɛ na san kɛmɛ mɔ o san kɛmɛ min filɛ i b'a sɔrɔ walejuw tɛmɛn'a kɔnɔ o san kɛmɛ kɔnɔ ala bi dali kɛ waleju 7000 ani waleju 770 ni 77 n'i y'a lajɛ mali ye min sɔrɔ a la a tun bɛ taa jɔ fɔ waleju 7000 la sɛgɛnɛ amara maalaw kun b'o la libahu kun b'o la muhamadu abdulayi shadu kun b'o la fo ka taa se o worofana ninnu ma o tuma na olu bɛɛ lajɛlen kun b'o la hali baara maa ninnu bɛɛ waliju musomanw olu bɛɛ lajɛlen kun b'a la jaro karamɔgɔw kun bɛ o la ala ye nin da a ka ca an na masa tɔw ma ni ala y'o min kɛ san kɛmɛ o san kɛmɛ ala b'o di o walejuw dɔgɔyara ka dɔgɔya ka dɔgɔya ka dɔgɔya depuis a 1906 n'i y'a mɛn ko a 1906 fo ka n'a bila 80 ka bɔ 80 la fo ka n'a bila 2000 o tuma walijuw dɔgɔyala a cɛkɔrɔba minnu kun b'an bolo Giɲo alimami de kun y'o dɔ ye ani ala cɛ ka di n'a ye min fɔ ala ye ala b'o minɛ o yɔrɔnin bɛɛ a tɔw b'an jɛma hali yɔrɔ in na buye b'o la n'o ye awa a sɛki buye sɛgɛrɛ buye nɔrɔ o b'o la a sɛki sɛri usumani madani hayidara fana bɛ o la walejuya bɛɛ n'a ka marataba taa cogo don o tuma o walejuw minnu tɛmɛna maa magoɲa yɔrɔw b'a la minnu ye walejuw ye n'olu bɛ se ka maaw magoɲa dɔw b'a la olu bɛ maaw wele ka taa ala ka diinɛ yɛrɛ mɔ jaati a sɛri sɛri usumani madani hayidara ye o dɔn dɔw b'a la dugaw bɛ taa minɛ o fɛ kɔnɔ gango la ala b'o dilan buye hayidara ye o dɔn o tuma na an bɛ san kɛmɛ kura min kɔnɔ an bɛ 2020 de la wa 2022 o kuma na sisan nɔ san 21 an y'o de kɛ san kɛmɛ kura in kɔnɔ o san kɛmɛ kura in kɔnɔ ala ye walejuw di a kɔnɔ wa kutubuw b'a kɔnɔ kutubu zamani fana b'a kɔnɔ kutubu ni kutubu zamani olu tɛ kelen ye diɲɛ yɛrɛ jɔlen bɛ ala bɛ mɔnɛ a ka dugukolo sanfɛ k'a bi kasara di kutubu zamani dɔw bɛ yen a b'olu lajɛ o kelen bɛ kɛ yɔrɔ jumɛn dɔ bɛ kɛ kɔrɔn fɛ dɔ bɛ kɛ tilebi fɛ dɔ bɛ kɛ kɛɲɛka fɛ dɔ bɛ kɛ awabani fɛ o naani kama ala bɛ dugukolo stabiliser olu kama k'a sɔrɔ fanga t'u la nafolo t'u fɛ n'ala ko a bɛ halaki k'a b'i miiri nin maa ɲumanw ma a bɛ halaki jɔ o tuma na kutubu ala b'o da o ye maa 770 ni 77 ye o kutubuw fana bɛ dugukolo sanfɛ ala bɛ miiri nin bɛɛ la ni ka ala ka jɔnw awa civiliser n'olu ye ala tɛ sɔn ka kojugu min da u kan a bɛ kɛ ninnu de kama ala kɛra mamadu tile taalen kɔ sallallahu alayhi wa sallam o tuma na sa dɔnni bɛ nin cogo la ni maa min sigara dɔnni la i sigara i yɛrɛ la ala ko foyi ma kɛ fɔ dɔnni nazara ye anw na u y'an na ni jumɛn ni suya tɛ o dɔnni o dɔnni fɛn minnu ni anw y'o kala nazaraw fɛ n'an taara da olu la ka tɛmɛ an ta kan nin ye kabako koyi dɔnni min bɛ afiriki nazaraw ka dɔnni o dɔnni a buruju bɔ mɛ anw de fɛ wa dɔnni tilara fila ye buruju kelen bɔra arabuw fɛ kelen bɔra anw de fɛ nin ɲɛ bɛ kuranɛ kelen min na n'o ye kuranɛ ye avion panna kuranɛ kɔnɔ motɛri dilara kuranɛ kɔnɔ a dilara yɔrɔ min na o ti yɔrɔ wɛrɛ ye koyi o bɛ suratu zawagadi kɔnɔ n'o ye suratu wakiya ye y'a faamu wa hamumin fi hamumin o kuma na nɛgɛkala ni fiɲɛkala a haya bɔ a kɔnɔ ala daliju n'i y'a minɛ k'a baara kɛ n'a baara échoué la i bolo dɔ bɛ sokɛ d'i ma n'o tɛ n'a jaabira dɔ bɛ na mɔbili d'i ma kabi ala ye dayima min ɲɔgɔn sɔrɔ
n'i y'a baara i yɛrɛ ye komi dɔnnibaa k'o baara yɛrɛ anw ti sɔn o de ma kosɛbɛ o fɛn fasɔn ninnu n'o tɛ ni mori mago kɛr'o la walima e yɛrɛ mago kɛr'o la n'i y'a baara i yɛrɛ ye n'a ma ɲa dɔ bi sokɛ de d'i ma o y'a ye a ma ɲa n'o tɛ dɔ bi mɔbili d'i ma i m'a ɲɔgɔn sɔrɔ fɔlɔ o kuma na o de ye suratu zawagadi ye a fɔra ale de ma ko kuranɛ nafoloso don ayamini b'a kɔnɔ simali b'a kɔnɔ sabikuna b'a kɔnɔ kininafan maaw ni alijinɛ dongo fɔlɔw olu b'a kɔnɔ ani ɲumanafan maaw o kuma nafolo sitana ɲini o y'a ɲumanafan maaw ta ye nafolo hɔrɔn ɲini o y'a kininafan maaw ta ye ani alijinɛ dongo fɔlɔw ni zawagandi dɛsɛra nafoloko la ne ma d'a la ni kuranɛ kɔnɔ tɔgɔ bɛ yen bilen min b'a ɲɛ ala ye nin dalijuw di zawagandi nasiraw a n'a yiridenw i bɛ yiriden minnu sɔrɔ nafolo dɔw bɛ yen n'i y'a baara a jahanɛmɛdenw bɛ cogo min na u bɛ kɛ jahanɛmɛ kɔnɔ u bɛ yiriden minnu dun ka t'u fa a tɛ kɔngɔba u la i bɛ nafolo sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ yan mɛ i ka dɔrɔmɛ kelen tɛ se ka ci maa da o de ye o nafolo baara sugu ye ɔ kuma na sisan silamɛ man kan ka olu kɛ o bɛ mɔgɔ sɛgɛn kosɛbɛ minnu kan ka kɛ o de ye ayamini ani sabikuna o nafolo baara minnu bɛ seko amadu fɛ ne b'o de kɛ maaw ye ani ɲuguba saga fila ye ɲuguba saga fila n'o nafolo baara kɛra maa min ye san kelen kɔnɔ ka bila san fila la n'a jaabira taw i b'a sɔrɔ e ka nafolo baara la a bɛ bɛn i kɔ yɛlɛma ko fila de ma mɛ ni min taara jaabi san saba o ta bi bɛn o kɔ yɛlɛma ko saba ma o nafolo ti o kɔ bɛ a yɛlɛma ko 7 a nafolo ti ban o y'o de ye nka i bɛ taa sɔrɔ i na sa dɔw bɛ perese o la e ye san 20 sɔrɔ sɛgɛn i nana sababu dɔ baara yan'o ka jaabi e peresera o la san kelen kɔnɔ e y'a ɲɛdɔn de e ye san tan kɛ sɛgɛn i b'i sigi k'a lajɛ n'a jaabira san kelen a bɛ da e kɔ yɛlɛma ko fila ma nafolo bɛ ban mɛ n'a jaabira san saba i bɛ taa sɔrɔ e kɔ yɛlɛma ko 7 olu si tɛ sɛgɛn kɛ tugun maa b'i bolo hɛrɛ bɛɛ tunu i la fɔlɔ yan'a ka jaabi a b'o kɛ dɛ o de ti fɔ maaw ye nafolo baara ɲuman si tɛ yen n'i y'a ta n'a ma gɛlɛya da i kun e yɛrɛ b'a fɔ ko nin y'a tɔ juguya donc n'i ma lemaniya yɔrɔ e bɛ dɛsɛ o kuma na sa o nafolo baaraw bɛ yen ɲuguba saga fila ye n'o de fɔ diɲɛ bɛɛ b'o kalama maaw y'o kɛ maa minnu nana ka na wale ɲuman dɔn su ni tile u bɛ ka na ka na bolifɛnbaw di ani nafolo mugu k'olu ka awa nafolo baara jaabira nafolo sɔrɔ cogo si tɛ nafolo la relation ani ala deli ala ka gɛrɛsɛgɛ d'i ma a bɛ taa bange o relation kelen in na ye nafolo tɛ fɛn ye k'a bɛ dilan jinɛ ti n'a jɔ k'a bɛ nafolo wɔgɔ k'a di maa ma nin bɛɛ lajɛlen ye kuma dɔ ye kuma minnu bɛ yen n'a bɛ adamaden hakili sɛgɛn kosɛbɛ y'a faamu o kuma na sa ni maa min b'a fɛ k'o baara suguw kɛ ala ye o latigɛ o seko dira maa minnu ma o dɔ de ye seko amadu ye nka ne m'a fɔ diyagoya la maa ka na dɛ e ka to yen bali mɛ seko amadu de bɛ maaw bɔ sɛgɛn na o ye ne yɛrɛ dacogo ye ka maaw bɔ kɔnɔgankɔrɔ o ye ne dacogo ye ka dɔnni di diɲɛ ma o ye ne dacogo ye bari ala ko dɔnnibaa min ye dɔnni dogo o sen de alijinɛ koro ne b'a fɛ ka alijinɛ ɲini ni n ka dɔnni o nafolo baara ninnu bɛ kɛ n'o ye ɲuguba saga ninnu ye olu de ka teli a ka bon san 2 san 3 o tɛ waati jan ye o mɛ nafolo baara dɔw bɛ yen morikɛ dɔw tɛmɛna mali kɔnɔ yan u ye kaliwa kɛ awa san 40 dɔw ye kaliwa kɛ san 15 dɔw ye kaliwa kɛ san 7 a ka sɔrɔ ka jaabi e ka bi m'o filɛ nafolo baaralen e bɛ se k'o sɔrɔ cogo di kalo 3 dɔw yɛrɛ bɛ ne ɲininka dati b'a la wa ne ko ne t'o dɔn ne yɛrɛ tɛ n sa don o jango yɛrɛ mɛ ɲɛgɛn min b'i tɛgɛ kɔnɔ ni ne y'o ye ala ye taamasiyɛn min jira ne bɛ se dɔ f'i ɲɛna i t'a dɔn i tɛ ne ta dɔn i y'a faamu o kuma na o baaraw bɛ senɔ seko amadu bolo nafolo kan ka ɲini ala ma nafolo ji jɔn o jɔn ma kuma da t'i la du maa bɛrɛ maa fililen maani o tɛ du nafolo da yan maa min da sɔgɔ mɛ k'a tile bila du wɛrɛ la du nafolo da tɛ yan ɔ ni nafolo kɔni t'i bolo e tɛ yen i bɛ fɛn o fɛn ɲini o de ye nafolo ye n'i m'o sɔrɔ to yen bɔn nafolo baara cogoyaw la k'a fɔ dɔw b'a fɔ ne yɛrɛ kɔni b'a fɛ k'a sɔrɔ
hali n'i y'a sɔrɔ ma si sɔrɔ bon ne t'o nafolo baara dɔn k'a kɛ ma si sɔrɔ nafolo baara ye fila ye a bakiluta a n'a foniseerelama ayamin wa simali sabikuna o saba in da sabikuna ni simali olu fila in da ye kelen ye o k'i dɔn alijinɛ kɔnɔ joona joona o de ye nafolo baara dɔ ye diɲɛ alijinɛ ko do fɔlɔ kosɛbɛ a gundo bɛɛ y'a di uhudun o kuma na Seko Amadu n'a bɛ gɛsi nin yɔrɔ in na su in na yala kɔnɔ sogolen ka masaya baara n'o ye kɔnɔ sogolen fa ye n ɲɛ bɛ mɔgɔ caman na o da b'a kuma rɔ i tɛ se dɛ fɛn min masaya bɛ taa baara 5,000,000 e b'o bɔ min 5,000,000 natɛ nin ya n'u ye karidaw don dɛtiyaw ni fɛnw na o bɛɛ ye su yan an ta ye ɲaami bɛ yen cogo min na bolo sin bɛ cɛ caman na i t'i ye kuli in na dɛ n'i t'i ye mais bakilo e ma se k'a baara o e ma se k'i ka fanga ɲɛɲini fɛn dara relation na musobakɔrɔ minnu bɛ taa don ka k'u bolo da o kɔ jamakulu bɛ n bolo jamakulu bɛ n bolo u bɛ miliyɔn cɛ k'o d'o ma bon ɲinan gɛn bɛ nin de kɔ wallahi m'a f'i ye ni dɛbɛli tɛ ala ka fara i kan bi mɔgɔ kɛlen ka layidu ta i ye relation na nkalon finman don mais o politiki mɔgɔ joli joli sɛgɛnna ka saya o ma t'u sigi fauteuil kɔnɔ a dɔw tɛmɛna a hali a ma kɛ ministre ye nk'u da mankan bɛ jamana yɔrɔ bɛɛ la wala fɛn wɛrɛ tɛ o da marifa ye u dar'o la ka tɛmɛ sababu kan wa cɛ ŋana o cɛ ŋana k'e b'a fɛ ka kɛ jama ɲɛmɔgɔ ye n'i b'i labɛn i b'i malo cogo rɔ a cɛ ka jugu dɛ e ɲɛ t'u malo cogo la di subhanallah relation ani da marifa ko jeunesse bɛ n kɔ jeunesse jumɛn n ko jeunesse bɛ kɔ jeunesse yɛrɛ fɔlɔ jeunesse jamakulu fɔlɔ o tɛ kungo dɔ ye olu ye fila de ye o dɔ bɛ na ji sumalama mɛ dɔ bɛ na tasumalama don dɛ olu ka kegu n'u ba nin ye fɔ k'i sa i tɛ ɲɛ sɔrɔ bon aw b'olu utiliser k'a mago ɲɛ olu la bon n'olu nana wuli zeyi kɔfɛ k'i tɔgɔ tiɲɛ e tɛ candidat dɔ bɛ k'e bɛ kɛ faama ye bon dalilu minnu bɛ mɔgɔ kɛ faama ye kɔnɔ sogolen fa ninnu ne bɛlɛliw de don est-ce que i y'a faamu kɔnɔ sogolen marala ma kɔnɔ sogolen mara ten o a bɛ fɔ a ye bɛɛ n'i dakan n'o o cɛ dɔ bɛ Mali la yan n'a m'o dabila kɔnɔ a bɛ san miliyari b'a bolo a ka wari ti ban awɔ a cɛ bɛ yen ne y'a ye tele la n ko nin ye nin ye taforo in kɔnɔ kɔnɔ sogolenw caman bɛ yen n y'a lajɛ dɔrɔn n y'a ye a y'a ɲɛ da ye dɔrɔn a b'a la masa Zulukara nɛni ɲɔgɔn de don mais fɛn kelen bɛ yen a m'o de dɔn n'a y'o fɛn kelen dɔn ka fara kɔnɔ sogolen ko in kan a bɛ kɛ masakɛ ye mais n'a y'a sen don masakɛya rɔ u bi wo cɛ a la miliyari b'i bolo k'i tɛ k'a ye o fana o cɛ bɛ i ka jamana in nɔ yan wala tɔgɔ tɛ fɔ dɛ i b'u to yen an b'u dan dɔ la tɔgɔ fɔ parce que n'i y'o kɛ u b'u jaabi yɛrɛ la yen o to yen n'a kun y'a dɔn o fɛn kelen pe y'a jin o de b'a n'a ka masaya cɛ a bari y'o ye n'o tɛ a tɔ tilalen don mais a bɛ mɛn cogo in na masaya ɲinini sira kan fɛn min bɛ se ka maa kɛ a ye o de ye nin baara suguw de ye nka u tɛ se mɔgɔ min b'a fɛ 200 kana bɔ 1,000,000 na o tɛ se k'a yɛrɛ ɲɛɲini o kumana kuma ye nin de ye donc k'a fɔ dɔrɔn ala ye dɛbɛli da ala ye dɛbɛli fɔ n'i ko dɔnni tɛ yen e yɛrɛ de tɛ yen n'o tɛ dɔnni b'i kɛ Seko Amadu a bɛ se kɛ u bɛ k'a fɔ yɛrɛ ko ne tɛ sɔrɔ ko n tɛ k'a sɔrɔ ne bɛ k'a sɔrɔ dɛ e de tɛ ka ne sɔrɔ ne bɛ se ka n sigi ya ten yan a ti kɛ aw ɲɛna ne ti sigi ne bɛ maa min reçoit téléphone na n'a bɛ kuma tile o tile a ti maa 100 bɔ ne bɛ ba bon ne sɛgɛnna ne b'a bila n tɛna n yɛrɛ fa e ka téléphone lajɛ sa ko 1850 kɔɲɛ o vogali o ye vogali joli ye vogali ba kelen 100 sɛki
ani biduru ani doni ay demili restauration bo sisa joy mi se ko la me hali ni kera kungolo barakele dafla ibisea donc ali ni hamu dino farali kay se ka la me donc mo ko do kadala ebe ala chugo mi sheko amadu le ni malati ubalati ubede bala ko sheko amadu do sisa eta malame kana fokati so de do be ga fo de kware de ti so abe so le siginde yati donc il be dugo ke dafiu keleme mi ko de ke mo de fa yeshina sheko amadu kan dafiu me abulu ya ni yen sigi ko ke ka seli ala ni kalo ina kalo kura mao ma ka heretine bolo ni kalo ina ala kana neno tuma amin ni yo dafiu ke ko daso o bale sibe o meni elle manane ka heretine bolo futa ba madabo kama wala ne ta fe beka ni ko we ko rede ya me doni baga mi ma yere ni mo ro ne de do ne rebeka yere ni wala donc on te ma ko mo me mo wele mo wo aina la wa te me no ka ne mo ke tugudi donc ne be so ku jando vogali tiro achi na mala me bi shini achi aya be la mewo ni ala ya keke ko ni gresega bi ne bulu billahi sheko amadu billahi me foli ke ko wari kaula ulu fona chesiri me mi ko wari kaw fu mu fu barikada ni ciu ka chesiri la ko wari musumanu ana ciu ana musu walangaw ko wari ka be mo bi sheko amadu labi wa franzi bi ne kunda fo ya folongo franzi ka ere di mai ikmafo de bo franzika be ni nyani dudo wi Allahu akbar jamo ko sena ube franzi jamo ko nyana ma ube ja la biru be ube segena wala usegena katene Allah parce que doni e usege mungama doni baga mana sigisisa ne to e Sheko Amadu Sheko Amadu wala te nete ya o te ya o boko di ne do soro yi do ne soro yi ali do to dara ne la o be français o be boni mo ko sisa ko Sheko Amadu nga ko fle ne de ko ma e to wa di ne to ko misali la ne to ko Seydou e jamu Seydou Touré Ibadou Aminata Touré aya ifado ba Musa Touré kuma na sister ne kalata mina jabi dimo atura buguri la ko yeri wali ma atura koloni la wali duga wali ngobli wali fedi me wali dino de ba fle ni kono aywa bo togo di ebse ka mogo ka doni fe vere la were dike o se ka kewu oni e o fle Seydou Touré Seydou togo ba million ke me be die na o me no beta fle ya hey amano ka doni bi ma di nyoro do wala doni e jumé mogo tege kono adama den nara ala fe nyeke mi jon tege kono de mi fatati kilini den fla bi bulu den ta mi bulu a shitege nyeke tikilini fla ni fla u tege nyeke tikilini o kuma na adama den ni ke hali nazara e doni mi soro carte d'identité bolo da tamboro on da doni ba ma so wichi ebita mogo ka fe ni kerefe tugudi bon Sheko Amadu fle ibolo photo ci ni ya la jetan o ta bani ya nyege bebe ni gono ibike ni ni nte ni ndo ko aboda na dona chekelende die kono ni Sheko Amadu taga infle ni ma fo iye ni fo Sheko Amadu ne bo de kono ya ipana ne ka ame ne be mu gade nebe munge wona ni bolo abeke na ko ne de do ne te ko yi anye de be bolo letri de do nya kala ka fiye de bo adama de be ka doni bi bo ayere de la ma ayere ka doni bo bo afal kulu de la o tege ni Allahu akbar wala doni kerefe doni ka fe do ke ki weli ne alaje ne alaje fe do la do dara ka ha ke lu bo do nya alaje ya yeta bo fe me na jela Seydou la bo Seydou ma million ke me be ay jonda fle do buguni Seydou wa o be Seydou ini kali to mi be
dɔnni de filɛ bolo ye dɔnni n'i b'o kala o dɔn n'i t'a dɔn i jija kɛrɛfɛ ta in ma n'i ye tɔgɔ sɔrɔ o la wa ala y'i da o kama bari maa dɔw bɛ tɔgɔ sɔrɔ sanuli dama wa m'a fɔ n ko tiɲɛ tɛ dɔ in ye dɛ ne y'o fɔ ne de ko dɔnni a hɛrɛma n'a bi dɔ min na ne fɛ n y'o de fɔ nin ye o tɛ nin ya ne ye o buguri da o ko ninnu anw y'o bɛɛ de kɛ mɛ ne ye cɛ min ye n'i ma cɛ yɛrɛ gulonlen yɔrɔ o yɔrɔ n tɛ sigi o ye tiɲɛ e ni tiɲɛ bɛ e bɛ ne kɔrɔ yan ne ti moriya e de la sɛbɛnkolon ye ne cɛ e de la baga ne kɛrɛ la wa i ko nin ye se kɔlɔsi de ye n bolo wa kɔlɔsi ko in kɛra min ye n'i ye pari cogo o cogo ni ne ma kɔlɔsi don a b'i ka komi gulɔki tɛ ne kan i b'a dɔn wa fɛn wɛrɛ tɛ ko ye e maa min kun b'i sigi ka sɔlati ba 7 kɛ su kelen ba 40 m'a tila ni ka denbaya cɛ muso in b'a sigi ba 10 ni b'a sigi ba 10 i y'a faamu bɛɛ bɛ ba 10 kɛ jifilɛ sigi bɛ dɔw kɔrɔ fo naji bi ban da kɔnɔ o tigi bɛ se ɲakɔlɔsi kɔ bilen yan ka sɔli alakira kan ka sɔli alakira kan sallallahu alaihi wasallam o dama n'o kɛra ala ni yɔrɔ filɛ koyi yanni ko ninnu ka kɛ tan mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko dɔ de tɛmɛna ko Seko Amadu tun bɛ si maaw ye sunɔrɔ ɲɛ ɲɛna k'a kɛ i b'a fɔ kunkolo ka wuli ala bɛna ordre di taga nin kulu in na i ka taa nin wurudi hakɛ kɛ nin waati in na ne bɛ t'o bɛɛ da la n'i ye sɛndaga ta ni bɛ taa ye dɔw bɛ n filɛ i b'a fɔ ni e sigi nin yɛrɛ ka kɛ fatɛna ala ni ala donn'i la a ka jugu fa ye sani ka ala ye di nɔnɔ bara fa di bara falen di nɔnɔ la ka jalamugu kunnama k'o funfun a sanfɛ n'i ma jalamugu kunnama don walahi i ti di nɔnɔ sɔrɔ k'a dɔn wa dɔnni y'o de ye mɔgɔ min bɛ taa dɔnni b'a fɛ ni o ye a bɛna wari min bɔ k'a di dɔnnibaa ma bonya ye n'a y'o wari in kɔni filɛ ba wa a mago ti ɲa sarakatu yɛrɛ bɔtɔ ni mɔgɔ min ye sarakatu jati bɔ dɔw bɛ na i ma hali saraka min filɛ ni bɛna d'i ma ne nin ɲini cogo min na ne yɛrɛ de b'a dɔn ne ye n fa feere ka n ba feere u bɛ ne fɔ tan ne b'a fɔ n ko heyi a man kan i ka nin bɛɛ fɔ ne ye sa i bɛ baara in ne to yen ni ala y'i dɛmɛ tuma min i b'a kɛ ayi m'a fɔ o la o n y'a ɲɛf'i ye de bɔn ala jɛ aw ni ala cɛ ala min ye mahamadu da ka kɛ kira nin ye saraka bɔla yan saraka bɔla tɛ a filɛ donc yɛlɛ ko don dɛ saraka bɔla de filɛ nin ye mɔgɔ min a ka saraka bi bɔ dɛ mɛ a bi ala kɔrɔ kan bɛ fɔ ne b'a fɔ ne yɛrɛ bɛna fɔ dɔw ma sa bɔn sisan o yɔrɔ ne filɛ yɔrɔ min na sa aw b'o dɔn misi sogo kɛra ne ma haramu ye ne se k'o dun n tɛ se ka ba sogo dun n tɛ se ka saga sogo dun ne kɔni kɛra maaden wa ne fana dun tɛ jɛgɛ fɛ ani ala ye ne da ne ye jɛgɛ sogo kasa mɛ i b'a fɔ n yɛrɛ sogo dun o kɔni cira ne nun na bɔn mɔgɔ min kɛra ten o bɛna mun de dun sisan a ka gɛlɛn a gɛlɛyara ka misi joli lajɛ ten yan o nafa tɛ se ne ma tɔnjɛya de bɛ n kɛ ka maaw de dɛmɛ k'u ka saraka bɔ k'u kɛ fɛn ye kan n'o tɛ a nafa foyi tɛ se ne ma fɔ n'i ye ne bonya n terikɛ dɔw fɔ yen o bɛ Espagne dɔ bɛ Itali n b'a fɔ Amadu kalo o kalo a bɛ fɛn bila n ko crédit sa hali n'i y'a don crédit la a bɛ san n'o kan kɛ nin ye ko n ti ɲinɛ ko fɔ ka sa o b'o de fɔ tan wa Espagne b'o cogo la karamɔgɔkɛ donc dɔnni n filɛ k'a f'i ɲɛna nin ni maa min mago bɛ dɔnni sɛbɛ la olu de don donc n y'a ɲini ala fɛ janvier kɔfɛ kalo in ye kalo jumɛn ye wala février don wa min bɛ tugu janvier kalo la Seko Amadu yɛrɛ tɛ ne wuli man di mais ne ka kalanden jolen 2 fo 3
Menu labɛ a ye nin lamɛn nin tɛ ka kɛ kuma ye k'a bila dɛ menu labɛn labɛn cogo bɛɛ la ka hɛrɛ o hɛrɛ ni Sɛkuamadu b'a kɛ maaw ye ko Ala y'a di yan n bɛna d'u ma k'u bila ka taa Abijan u bɛ taa bɔ ne so muso ye jumɛn ye n'o tɛ so ni maa min b'i ta sɔrɔ o wolodon la yen i n'o sɔrɔ ni min ta sɔrɔ dɛbɛli banna la i n'o sɔrɔ n'i ta ye jago ko ye n'i ta ye min ko i n'o sɔrɔ n'i nana o ma ni nafolo baara ye ni kalanden jolen don mɔgɔdamu don n'u tɛ se u bɛ n wele ne yɛrɛ b'a dasi a kan k'a d'i ma olu bɛna taa ni Ala sɔnna a bɛ k'o kalo in na bɛɛ k'i sigi k'a lajɛ wa o bɛna kɛ dɛ Ala y'o latigɛ o kɔni o t'i bali bari Ala y'i ci o de la n bɛn'o de kɛ ne fununa fɔlɔ Kodiwari ka di ne ye kojugu ne so de don muso 2 so de don mais n fununa Kodiwari la fɔlɔ dɛ n fununa jamanatigi f'a k'a lajɛ ko ale ka jamanaden dɔw bɛ Mali la yan ka jamanaden dɔw de y'anw ye yan n'a ma fara Mali kan bilahi ne tɛ taa hali n'a ye den ci ma bi ne b'a fɔ ne tɛ taa n tɛ taa fɛ yen n'o tɛ ne sen donna Kodiwari sisan ɲagasa bi ban pewu ɲamaɲama bi ban ne Mali kɔnɔ yan Mali tun kan ka bilen ka tɛmɛ nin kan mais a tɛ se ka bilen dɛ Mali jugu bɛɛ bi malo Mali ye cɛ o cɛ k'i ye cɛ gɛlɛn ye i bɛna yafa ɲini malidenw fɛ yan wa i bɛ yafa ɲini wa a tɛ k'i ta fana ye dɛ dunan dɔw kun bɛ Mali kan u bɛ nana Mali kɔnɔ jiw bɛ ka boli walasa ka so dɔw bɔ k'a bin Mali soba dɔw walasa k'a bin mais a ti bin so in jɔlen don ni beton ye a bililen don ni beton ye nɛgɛw b'a la fɛn bɛɛ dafalen don mɔgɔw ka sabali malidenw k'u hakilina kɛ kelen ye dɔnnibaaw bɛ yan bolow jalen don Mali ye foyi ti Mali sɔrɔ ji min bɛ ka boli a fangaw ka bon kosɛbɛ n y'o de fɔ malidenw k'u hakili to maa minnu bɛ ko kɔrɔ dɔn u ka nin yɔrɔw lajɛ nka jiw tɛmɛsira bilalen don u bɛna boli ka tɛmɛ ka taa kɛ ba kɔnɔ ji taalen kɔ wɔlɔw ni kamiw bɛ n'u bugubugu cɛcɛ ni barika ni dolu ma maa min na bɔ ji in bɛ se k'i senkɔrɔ cɛ ni ni jɔkumatigiw ma bɛn sa ji in bɛ se k'i sama ka taa Ala ka Mali kisi Ala ka Mali kisi Seko Amadu balolen bɛ yan anw ka jamana a tɛ kuma suli Mali tɛ bi Mali tɛ kuma suli an t'o fɔ an da kɛrɛfɛ dɛ an b'a fɔ a cɛ ni ne ko a bɛ kuma suli ne t'a kɔnɔ de Ala k'an kisi a tɛ kuma suli yan dɛ mun ka di min ka so bɔ mun ka di min ka sɔrɔ mun ka di n bɛ ka n ka foro sɛnɛ mun ka di n bɛ n ka misiw kɔ mun ka di k'o bɔ bɛɛ nana ni misitigiya ye fulakɛ tɛ yan jɔn nana ni foro sɛnɛ ye bamanan ni kadɔ tɛ yan mun ka di k'anw ka nin baaraw bɔ o kɔni di fila yɛrɛ mɔ bɛɛ bɛ sigi i yɛrɛ mɔ ni Ala sɔnna mais yan kɔni n y'o layidu de nansara jamana in tɛ k'u sago awɔ fɛn min bɛ n bolo wadino min bɛ Seko Amadu bolo wadino wa ni Ala de y'a jaabi e de bɛ si k'a wele nka téléphone numéro bɛɛ bɛ Ala bolo numéro dɔw bɛ Ala bolo dɛ n'i y'a ta a b'a fɔ mɛlɛkɛw ma a y'a da de karisa bɛ ka n wele n k'a jaabi i ko di n ko Ala hinɛ Mali la hinɛ n'a la wa Mali jugu tɛ se wa a ma jaabi Ala kɛlen k'o fɔ a ma ban an tɛ ka kuma ten kuma tɛ ka kɛ ten ni kuma bɛ ka kɛ ten dɔnnibaaw sigilen bɛ Mali kɔnɔ u tɛ nin ye politiki kuma fɔ la k'a sɔrɔ kɛnɛ t'u kɔfɛ yan dɔnnibaa mana bɔ dɔnni kɔnɔ ka ban i mako ma sa kɛlɛmuru bɛ dɔnnibaa bolo Ala kɔ
ala ye jumɛn ye don ala min ko man kana yuridu lizata falillahi lizatu jami'an ni bi fɛn o fɛn ɲini a ɲini ne fɛ a bɛɛ tigi ye ni ala de ye maa k'i ye tawli lillahi rabbil izzati jami'an la ilaha illa huwa ilahul mashir tawli ibo doa here cerle chama ayo do ko tigi de ale ala here cerle chama wa darajati ani bonya ni korota ayo rabbil izzati jami'an bonya be ayo ka be tigi ale ala di la ilaha mabarate illa huwa fo Allah ilahi mashiro kanu abulu da ochen tawakkalitu ila Allah wa kayfa billahi wakila aywa wakili suru ala la kan ngu tuiban neti ala yorodo do de ba yorodo o de kama man ka du semena shego amadula mega mi fo malila ta mo fo ti gadui aywa kana sira mo jugu Cheni kala zo ma mogo sala na ka juguya nu ti la uba do ki se meme cheto la yechi abaru ko yiri do egme musomi na be tama yoro la wali ma be biro ko na bi fanga ko ayo ibeda do basura banu so kadi ba nye ni yemin kala be tie gelefo adaka fari bay aywa me ma duya ta kono o ti na kono o de ni mana ke tamala tunga fe ni no ye fadenya da mi no de ba da chuida wetin sibi baru ma duya to kono ba kono tiens o muso sugu be abe ina balima bela me balima be u kele ko ka ta nu ye nyogo zoro doro o bitma ko fe tiens fatma balima muso inda kala ku aywa mo ara ka jamata aywa a jamana chugodi nda beka tabedu tiens atabedu hali ni fleli galama geshira nyoro be telefon alo Fatma ame jalabe hunala aywa jalabe nzela aywa bijo abacho jamana dola ka wari chika na dumo nka no duna doro be kla ka ko fo idam zigata do ko yiri folo de kono jeli nyani aywa ye mama ka kono jeli na isra onye o mzubi o kofe duo du semena shiba amarula aywa ika du nyara ti do adako o de kama mi mbalma muso do fo ivane odu aywa aya ka du de fara nyonga juma jantele li mata ani sheki ye wudi mile shiba amarulu ku to franci ka wudi mile wan o gango geshile do mao mani ba fe ka ke shiba amaru kala nenye shiba amaru kala nenye e jume mao ma ba fe ka ke shiba amaru kala nenye be je jamana ne ma fi ka kai na tale bare nyela ko ni kra sisa ne bina doni di chefu de tega sa o tewo ne ma fi ka kai fana ki ka wari che ne mo no be ta bibulu duaro ni ka wari tu fa kono bolo do nu faro tala i dona ka ne ka doni fana chumulu fana ti no chefu di mo da me mi deme wane ka kalane fana se ka ke kumi ma wala de la ni ba fe ka wurdi mi ne ki to je jamana me wurdi di mo o di mambo ne ko di e me ande wasifa ke ya o atoko di Francine o te wasifa kan fe o mo ko tan sheki dukele u betu sigi ka wasifa ke ku ka ka fe dele u ba fa to di ku ba bla appel video la wa mo ne bene wele ka direct ke ka usigi ka ke anze fo ka taba na ala jeke woni mo ko nse ga ke ko mi jamana no fle o bara ko eri ko di me lero leri je bi ka wudi ke no nana kali ka tijani ya gela he ni abla hita chena ka take ni woro be ti ya wudi la mi aywa so ba tiyani machini mo ta ke zenyi de ayi ale tirade ka mo gere alala akirala sallallahu alaihi wasallam wani sheko ko alakira ko ta sebela bwano fe aywa baru wa alakira fenwo fenfo ni sheko ka alakari bwano fe sheko te mo ku farati mo be ka to ni yere nye kanyina ala ni alakira ko alakira na bwana mo ni na no ko ala ti fe wa ala ti nyamuriya ni doni fana aywa
anw ye ko ni fila anw bɛ se mun sɔrɔ tɛmɛ alakira ba kan an bɛ se ka mun sɔrɔ ka tɛmɛ alakira Muhamadu somɔgɔw kan ni ala ye dɔnni d'aw ma a bɛ min d'a ma a b'a métier d'aw ma de ka dɔ di alakira ma a n'a somɔgɔw ma amaba donc sisan mɔgɔ kana fili i yɛrɛ ma n'i kɛra seko sugu o sugu ye n'i ye alakira bɔlaw ye yɔrɔ o yɔrɔ o de ye i ka alakira somɔgɔw de ye o yɔrɔnin na donc i b'i janto nin kuma in na seko ti bonya o ma a b'a janto inshallah o kuma la dɔnni Seko Amadu b'a di nin cogo in na ka diɲɛ nafa n'a ye suko n y'a dɔn o ye wulibali ye n bɛna kuma to e yɛrɛ bolo sa ni ɲininkali min b'i fɛ i n'o sɛbɛn n bɛ sɔrɔ ka taa n'a ye ayiwa alhamdulilahi rabbil alamin an bɛ ala fo ka ala barika da suna kɔni an nisɔn ka di kosɛbɛ sabula kuma minnu bɛ k'a fɔ a lamɛnbaaw a n'an filɛbaaw bɛɛ lajɛlen tulo bɛ a la kuma minnu bɛ k'a fɔ kuma gɛlɛnw don wa jamana jɔ kumaw don adamadenya yɛrɛ ɲɛni kumaw don Seko Amadu bɛɛ ten de an b'a deli ala fɛ hali bi sijan ani kɛnɛ ni lafiya ala k'o d'a ma ayiwa an b'a ɲini an ka abonnɛw fɛ an ka pajiw kan n'o ye kibaru bugu fiyɛ ka taa se Toyifatulayi media ma fo ka taa se Banugɔ media ma ani groupe Seko Amadu kanubaw an b'a deli u fɛ yarabi u ka a lajɛ ka partager u k'an ka nin émission u ka partager o kunna an bɛ an kanuba bɛɛ lajɛlen fo Seko Amadu ni ala sɔnna ɲininkali dama dama bɛ an bolo an bɛna min kɛ ɲininkali fɔlɔ ye min ye komi kuma kɔnɔ sisan an bɔra sisan ka tigɛ kɔnɔna fɔ adamaden ko i ko dɔnni adamaden yɛrɛ min ɲɛgɛn min nana i ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ tigɛ kɔnɔna na o kunna mɔgɔ i bɛ kɛ nafolotigi ye o bɛ sɔrɔ tigɛ kɔnɔna fana na kɛnɛ ka kɛ ayiwa mɔgɔ minnu bɛ b'a fɛ sisan ka o tigɛ filɛ donc o la sɔrɔ sira teliman minnu ni olu bɛ yen nɔ olu bɛ se ka tigɛ filɛ i n'a fɔ minnu bɛ jamana kɔ kan ani minnu bɛ fɔ yɔrɔ janw na u bɛ se ka kɛ cogo min na bon tɛgɛ filɛ in ye buruju de ye buruju gosili de don a ka jugu quoi donc maa mun bɛ jamana wɛrɛw la i b'a filɛ i bɛ 4000 ci k'i tɛgɛ foto ci kosɛbɛ 4000 a bɛ ci Orange Money ka 79 19 99 41 o don wa 79 19 99 41 a bɛ ci o de kan n'i ye 4000 ci dɔrɔn i tɛgɛ foto ta i k'a ci n'a ka di i ye kana ne yɛrɛ ɲininka kɛ ni y'a ye dɔrɔn i bɛ vocal de bila a kɔrɔ dɔrɔn Seko Amadu mago b'a la i ka n tɛgɛ filɛ n ye wari in ci i ma filɛ mais n'i ye wari ci a ka kɛ wari cilen de ye nka dɔ delila k'o kɛ o k'ale ye wari ci ne ma n y'a sɛgɛsɛgɛ ka taa sɔrɔ nkalon don hali sini a numéro bɛ k'a dogo ala ninnu ti fɛn kalama ne b'o di mɔgɔw ma ya 4000 ala ne bɛ tile k'o di mɔgɔw ma n'o sɔrɔla ne fɛ e bɛ min ne ma n b'a di dɔ ma ala y'o nati i y'a faamu o kuma na tɛgɛ filɛli la 4000 jamana kɔ ka diɲɛ dugu bɛɛ la mais maliden hinɛ n bɛ ka so ka di dɛ malidenw aw tɛgɛ filɛla 2000 nka hali n'i y'o kɛ dɔrɔn n'u na dɛsɛ o la bɛ dɛsɛ a la ayiwa suko fana bɛ ten ni ala sɔnna ka suko fɔ e k'a lajɛ saa kuru bɛɛ suko kan 10000 kosɛbɛ a lajɛ sa kalo 1000 bɛ yan o don o tɛ o don kalo 1000 o don bon suko ko joli bɛ kɛ kalo 1 kɔnɔ maa dɔw bɛ suko n'a y'i da su fɛ a bɛ suko ko 1 ka suko ko 2 ka 3 kɛ n'a wulila tile fɛ n'a y'i sɛmɛ a bɛ suko tuguni bon n'a fɔra e k'o suko 1 sara ni 400 ye don o ka ca est ce que a tɛna taa 230 la a bɛ caya mais ne y'o bi mɔɔw kan k'a kɛ 12000 mais o 12000 dɛsɛ m'o la diɲɛ jamana kɔ kan mais dɔw b'a la mais Mali kɔnɔ yan maliyɛn ta k'o kɛ 6000 mais bilahi hali n'i ye suko kɛ dɔrɔmɛ 1 maliyɛn bɛɛ dɛsɛ la ni jamana ye ne ma nin faamu dɛ ni tiɲɛ a ma nɔgɔn e ka ne filɛ ba ne bɛ balo cogo di bilen ayiwa k'a d'u ma hali min na n na don a la sisan ayiwa min sigi n bɛna suko min fɔ sisan n bɛ suko 30 ta sisan n b'a bɛɛ fɔ kosɛbɛ ni sugora min na n b'o kɔrɔ fɔ sisan n bɛ n'o ta o kɛ sisan ni ala sɔnna i y'a mɛn mais u banna suko in kariti tali ka tɔgɔ sɛbɛn dɔrɔn ayiwa 6000 ci dɔrɔn ni tɔgɔ sɛbɛnna a ma ban a ye suko kɛ vocal ci n b'a f'i ye a banna a fɔra
bon ne ko ne ti sɔrɔ ne ni minnu bɛ baara la ne n'olu de b'a la ne bɛ sɔrɔ dɛ fɛn ne tɛ ne cɛ fɔlɔ voilà ni fɛn dɔ n'an cɛ ni bɛ sɔrɔ ni tɛ sɔrɔ e bɛ n'a ye o donc ko in bɛ nin cogo in de la i y'a faamu bon an b'o kɛ bon musow ka denko y'a dɔn n y'a fɔ u ye ji kɔsɛbɛ bɛ muso dɔw la i y'a faamu o bɛ wuli k'i jɔ dɔrɔn jiw bɛ jigin a senkala fɛ o mana kɛ muso kɔnɔna o den sɔrɔ man di dɛ mais fura b'o la ne bolo n y'a f'u ye o da ka dɔrɔn 6000 dɔrɔn ayiwa muso tulo bɛ na o daga dɔrɔn 6000 kɔnɔbana bɛɛ o daga dɔrɔn 6000 fana ne nin bɛ f'u ye ayiwa banabagatɔw tulo b'a la kɔnɔbana bɛ maa minnu na tɔgɔdimi ka a daminɛ solo rɔ ka jigin senkuruw la ayiwa o dɔrɔn 6000 ayiwa tulo b'a la mais ne ye nin fɔ tan 6000 caman de b'a la n'i y'a k'o ye tan i mana halaju kɛ ka yɔrɔ min na a bɛ k'o tigi o ye tiɲɛ a bɛ kɛ ten sibe n'i y'o wurudili lajɛ a n'a gɛlɛya hakɛ lajɛ e b'a fɔ de ma ko seko ko 6000 ka dɔgɔ o ye tiɲɛ siga t'o la ne bɛ sunɔgɔ bilen yan i tɛ sunɔgɔ donc ko in bɛ nin cogo in kosɛbɛ o kuma suko la n b'a dɔn kuma b'i fɛ dɛ kuma bɛ yen ni ala sɔnna komi sisan tɛgɛ filɛ ko fɔra o kunna ni mɔgɔ min b'a fɛ ka tɛgɛ filɛ jamana kɔ kan o kunna 4000 a bɛ ci numéro min na o de ye 79 19 99 41 donc a bɛ ci o numéro in na o kunna diɲɛ bɛɛ lajɛlen tulo b'o la o y'a orange money ye kosɛbɛ wa o de ye tɛgɛ ci numéro ye i tɛgɛ ci o la fana ayiwa n'ala sɔnna karamɔgɔ ni faamuyara yɔrɔ dɔw ko vocal ko vocal appel ne b'a fɔ ye a kɛ ala kama e k'i ta in to i bolo komi aw yɛrɛ dama dan tɛ ɲɔgɔn na a fana b'a fɛ ka mɔgɔ laadiriw kɛ o cogo la mɔgɔ ka vocal tɛ pɛrɛda o bolo dɛ n'an banna kuma la i ka vocal sacɔ don an b'o fɔ a k'o bɔ an ka téléphone charger n'an k'e ka o kasugu lamara donc sisan u ɲɛna dɛ ko manamana ko mun b'u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ parce que manamana mɔgɔw bɛ yen donc voilà ne kɛra o dɔ ye mais a bɛ ɲɔgɔn seere o n'o tɛ anw sigi bɛ yan ala de b'anw seereya o ni i tɛ maa lebu ni tɔɔrɔ ye yanni ka sa fɔ ala k'i lebu n'a ye anw kɛlen kɔ ka nin bɛɛ dɔn anw se bɔ ni maa ye donc baara in bɛɛ bɛ kɛ vocal la sinamuso 2 k'a bɛɛ ka baara kɛ téléphone mara kelen kɔnɔ nka dɔ t'a kalama dɔ ye Seko Amadu ye nin ye tiɲɛ ye abaharu alhamdulillah Seko Amadu ninnu faamuyara karamɔgɔkɛ ne ti so datigɛ bo baarakɛ bo datigɛ ka kɛ kelen ne t'o kɛ bilen ayiwa yanni bi ka se sinamuso 2 de la ɲɔgɔn sɔrɔ dɔ bɔra jamana dɔ la ka n'i cun dɔ in y'a mɛn ko ale sinamuso bɛ ka na dɔ in bɔra jamana kɔnɔ ka n'i cun dɔrɔn o ye Seko Amadu ka so sira minɛ dɔ in y'a mɛn k'ale sinamuso fana bɛ ka na o fana y'i labɛn ka taa Seko Amadu ka so a ka nɔgɔn a ka nɔgɔn a bɛ ka dɔ ye o bɛɛ n'an bɛ dugawu ɲini la mais musow ka ko don ka fɛ tuma dɔw la hakili so da ye dɔ ko da la ko salamu aleykum Seko bɛ yan wa sinamuso dɔ in ko subhanallah ko nin ye ne ka mayi ye an k'a b'aw bolo sa n ko kuma dogo bɛ ɲɔgɔn ye k'an si tɛ si kalamɔ n ko mais aw k'a dɔn bi ko aw bɛɛ bɛ ne dɔn o ye bi ye wa k'ale y'o dɔn bi de n y'o dɔn bi kɔ n ko bon e san 4 ye nin ye e ne bɛ baara la e m'a fɔ ne mako k'i ye k'a ɲɛna wa ko n ko bon dɔ in fana ko mako bɛ ɲɛna ala bɛ bɛɛ ka barika d'i ma ne de t'aw dɔn furusa o de ti kɛ yan ayi a bɛ ku de a bɛ ku min kelen kɔnɔ a kelen furu ti sa e nana e ko ne ma don o don ko ka nin ɲɛ ka bɔ furu m'a f'i ye n k'a tɛ kɛ ten n k'a ti kɛ ten a kɔ n k'an ka maja ɲini ni cɛ ko a kɛra ten n ko e ni cɛ don a ko wala an ka di n ko bon n bɛ dɔ in ɲini k'a fana o tɛna k'e ko nin ɲɛna mais o fana b'a fɔ k'u ka di bɔ da in fɛ joli o bɔlen o fɛ ne ko dɔ in ma bisimila o fana taamana ka na sigi
na de do na du ka shegun zira ne do esra ne do ke no se ka foi ki la blue ah ne bu be kanu ka du ja be ba fo ko che ba di fe o de beli di beni geta sirve o bita doni kera prepara fi bi de beli jugu ke do ina ka do la kasuma kono che bi ko do mo o ni heya wala tu saluna yawma izin anni ala bita nyini nga fe bela ani fe mu mine ka du do ka jando ni na la sona o kuma na nya fu ye shugo kan mena na du do la kata malefiya ye sababu ye ala ye doni da doni ba mi ye doni do ko tende alijina ko shifu amadu be ka fo mi ne mami shugola mangoro molela ishugora lafiya la ibina lafiya soro me lafiya nyoro kaja ne mami shugora sangisela ibina here soro nga here nyoro kaja haru ne mami shugora yiri delela me agere ne do ibe ka presse ka here no fe nga me ibina soro me ni pressera ibe ta ka tui ne mami shugora ka yere yiri turo debeli do kundigari kamo ala yi dogo ijugula ne mami shugora ki yere ye mobili kono ijabu bi do ni ka herew te ka herew koni ubi na doro wa kuma bi fodoro ubi na tebe dafeti ne mami shugora sanfiela awa kuboro ya doni ni doche ka tigi be ni deme o yo bane ni mami shugora kanala ma do kwa bi deme kodola o kuma tigi kuma fla fola do o yo bane ni shugora bamala o kuma na ni shugora bamala do be ni kan na fulon taraki wali ka dutere do ko ni ka here minela ni shugora tonzola o ye kuma shuli e ima ni shugora sa chamala samise chamamala e tugu de chera ni shugora manogola ni siriti ka imuso e grasega so me ni swara manigela kiye manogo kandige fiya joli o duje ibi ashidange wali de dobe ashidamba doke o saraka e degeli yani ka bodafe dege saraka dore ka di dimsoma ni manogo kandige foka joli wala baaru ne mami shugora jibala fo jiwoyo bitani ibi here soro here mi boybulu ni shugora jila inebe dene fanyola inebe fanyola eni here mi soro ka basi no here ma dunga ba fo ti soro pli ni shugora mami mi pa ko mi koloni na bi jija fa bi sote ka yele safe kata iba fo ajo here abi tai yoro mi ya jabi jigi kati jo chege dugu che o tigi ka ko telaba abi here soro here fana be bu ka bwa ni mami shura sumana kununa ibi here soro o here fana te basi bari ate basi te fere itano ka here soro be duti me e ka baraka no ikofe wa keme uni fe o me gbeshi ka boala te me se ka bolo shi ko ne de nge ima briki dengile ndana ima fo ikana me wori bana ibi butigi mineta wali marsandishi ta ka be fere ka batai ki sigi ki bolo wari la je ka ye mine bananga wari mabo edu ya be fere adala ma mi shugo ina obi ko tina ni shugora munala muna ejme kasuma kele ka binyala jeni o muna fima ni shugora ola ibe na bolo so foka ta si saya ma grasega ti ba me saraka gele bola ni sara di kabini oh kalami ko do do fuyeti haru kalan me ko so man bolo rodi ni shugora kasuma minella here de do we do jabi ni shugora kasuma e ka duje ibina here soro min ti ba ni shugora tawli la viola bina boka yereke we do ma saya ni ngabu ni shugora diwo nana ay dugudu we kasara do bicho o jamanaka ala kan kishi ba
ni suwara sɛba n'a denw na o ye nafolo ye ma nafolo min don a ka teli ka kɛ wale nafolo maralen i bolo ni suwara bala o tuma na o ye nafolo ko ye mankan bɛ nafolo min nɔfɛ ni suwara banakɔtaa jalenw na i ka dulen kɔrɔ dɔ i bɛ n'o de sara o problème wuli cɔ don n'i ma janga a ko bɛ taa fɔ fanga la ni suwara k'i ye sugunɛ kɛ dilan kɔnɔ sugo la e wulila i ye sugunɛ ye i ma sugunɛ ye o i kɛtɔ ye nafolotigi ye ni suwara k'i ye banakɔtaa kɛ dilan kɔnɔ i ye banakɔtaa kɛ i ma kɛ o i kɛlen ye nafolotigi fana ye ni suwara ko fa donn'i la gelengendenw i bɛna nafolo sɔrɔ hali ala ye da i ma min ɲɔgɔn sɔrɔ ni suwara saribɔn la saribɔn fara jɔlen walima dɔ nana saribɔn d'i ma maa dɔ man kan ale bɛna a ka nafolo cɛ k'a d'i ma a ye sugo la mɛ n bɛna da olu bi su in na n taarala di a y'a ta ni suwara awa nɔnsi la k'a sɔrɔ i ye fantan ye yɛlɛmaba bɛna don i ka maaya la i ka ɲɛnamaya la ni maa min suwara tori la k'e ye tori ye sugo la o ye dɛmɛlijugu ye ni suwara tori la tori bugulen la o ye dɛmɛlijugu ye ni suwara tori pannen la a y'a pan e ɲɛna i bɛna den dɔ wolo den min bɛna dɛsɛ ka taama o de ye labarala sugu ye ni suwara sala sa min e ɲɛ ma s'a dan na o tigi ye tɔgɔtigi ba ye nafolotigi don mɛ n'a ka ko ma ɲɛɲini a bɛ kɛ fu de ye maa min suwara a ye kalojɛ ye i bɛna den barikama wolo min bɛ kɛ masakɛ ye walima jinɛmaa ye min tɔgɔ ka bon saraka ye sagajigi kanfin fana ye ni suwara tile la i b'a saraka ni sagajigi kanbilen n'o tɛ a den bɛ kɛ soma ye wali donso hali ni ye alimami ye n'i m'a saraka o bɛ kɛ a bɛ faamu ni maa min ye den sɔrɔ fogo kɛra ka tile kori don min o den ye masakɛ ye min tɔgɔ bɛ fɔ diɲɛ dugu bɛɛ mɛ finitigi de don o bɛ kɛ finitigi ye ni suwara k'a ye kalo korilen don ni fogo fana ye i bɛna tɔgɔ sɔrɔ jama sɔrɔ a jama ka bon kosɛbɛ ni maa min suwara k'a ye tun bɛ koli la ɲɛgɛn koko binna ka bɔ i da la i tun bɛ ko dɔ la sutura banni kan ni suwara du laminilen koko la k'a koko bɛɛ binna biriw o ye dutigi dɛsɛlen ye a ka ko de bannen filɛ o ye ni muso suwara kun bɛ ka digi futinɛ bɛ don i ni cɛ ni min i kɔlɔsi i bɛ sote ka bɔ i furu sɔrɔ ni muso suwara baliye la k'e bɛ ka bamanan bali ye i bɛ ka ji de bali ye wali ɲama bali ye futinɛ bɛ don i ni cɛ ani cɛ somaw cɛ don o don ni maa min suwara i ye dɔ kamankɔrɔ yɔrɔ ye f'i ye kamankɔrɔ si ye i bɛ kɛlɛ kɛ o dugujɛ i se si t'o la ni maa min suwara dɔ ka kulusi faralen i y'a gɔbara kulo 2 ye i bɛ futinɛ sɔrɔ dɔ bɛ mɔnɛ dɔ don i la kabi ala y'i da ni maa min y'a jɔ e y'a jɔlen ɲɛfɛ yɔrɔ fini faralen dɔ bɛ mɔnɛ dɔ don i la i b'o ɲɔgɔn fana ye ni maa min suwara joli kɛnɛ la dɔ bɛ kumakan dɔ f'i ma i bɛ sa n'o kumakan y'i kɔnɔ ni suwara sogo bilen la o y'i ka sa cɛnlen ni dusukasi tɛ futinɛ dɔrɔn ni suwara dɔ ye sogo tobi k'a da nsaamɛ kan k'a d'i ma o tuma o tigi bɛ kɛ kɔnɔnabanatɔ ye e bɛ to lanɔgɔ la ka taa ten a tigi tɛ mɛn kɛnɛya rɔ o tuma n'i b'o ko ɲɛɲini i ka maaya banjɔ o ye ni suwara fali wotoro la i ka san tiɲɛna ni suwara fali la i ka san tiɲɛna mɛ saraka gɛlɛnw bɛ na a n'a yiriw ne de y'a yiriw n'a a nasiw bɛɛ de labɛn k'u bila yen falila sugo sogobilela sugo jila sugo fiɲɛla sugo ani koro olu sugo ninnu ne y'a bɛɛ de la bɛɛ k'u bila bolo ni min mako b'o la o ti n'o kɔ a ma ban ni maa min suwara ko kuran minɛlen don kuran sinna ka tigɛ ten pawu o tuma na ko dɔ tun bɛ nin sɔrɔ i donna i dugu kalodimi rɔ ni suwara k'a i bɛ suma rɔ tile bɔra i la i bɛ ala fo k'a barika da i tun bɛ hɛrɛ min na o ye dɔ faralen o hɛrɛ kan kabako don ma sugo ye maaya jɔn bɛ sugo de kan
nka na sugo d'a ma su in a y'a fili ayiwa ni maa min sugora k'i ye ɲɔgɔnmɛ kan Ayiwa. e ye maa kɔrɔtalen ye n'i ka ko ɲɛɲini i bɛ k'a bɛɛ ye n'i sugora sokɛ la k'i b'a sanfɛ wala juru b'i bolo Ayiwa. e bɛ kɛ maa kɔrɔtalen ye Ayiwa. n'i sugora kabakolo la i ye kabanɔgɔ ye Ayiwa. i bɛna hɛrɛ dɔ sɔrɔ Tiɲɛ. min ka bon n'i ye sɛbɛnniw ye kabanɔgɔ la Ayiwa. o tigi ye masakɛ ye mɔgɔ belebele de ye ni muso don a bɛ kɛ tɔgɔtigiba ye commerce la Tiɲɛ. ni maa min sugora Ayiwa. ko fiɲɛbolo nan'i ta ka taa o tigi bɛ kɛ voyage-kɛla ye Ayiwa. avion kɔnɔ ni mɔgɔ min sugor'o la jagokɛla de don a bɛ hɛrɛ bɛɛ sɔrɔ jamanaw ni jamanaw cɛ n'a y'a labɛn dɛ wala parce que o sugo hali ye sankolo la Ayiwa. o b'o cogo kelen la ayiwa ni maa min sugora sirifu la Tiɲɛ. i sugora kɔrɔta la ani ka bonya Tiɲɛ. i bɛna bonya min sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ Ayiwa. o de yira l'i la sirifu fango fa Allahu akbar baro a sɛri sɛri usumani madari hayidara bu ye hayidara ayiwa i y'a mɛn ka taa bila tijani Awɔ. tijani ni iba ninnu Tiɲɛ. ka taa bila sɛgɛnɛ mɔden ninnu bɛɛ Ayiwa. ka taa bila fɔ hali kɛsigɛ a Ahɔ. tɔgɔ di wa imam kisige u ye dɔ yira n na ko kɛsigɛ awɔ do ha awɔ ka taga bila olu la ka taga bila an ka sirifu denw a denmusow ha ni sugora kelen o kelen na i Ayiwa. sugora bonya la ayiwa baro bɔn e k'a fɔ bɔn maa min tɛ nin si dɔn bɔn n'i ka dɔgɔya sera ninnu ma dɔrɔn baara tiɲɛna baara tiɲɛna wala mɔgɔ n'i sugora ninnu na dɔrɔn i hɛrɛ ye tiɲɛ ni tiɲɛ maa min ni hɛrɛ tɛmɛna i n'a cɛ n'i sugora a tigi la i ye hɛrɛ wɛrɛ sɔrɔ maa min ni bɔnɛ tɛmɛna i n'a cɛ n'i sugora a tigi la Ayiwa. tɔɔrɔ dɔ kun b'i kan Allahu akbar i ni muso min ka furusa farala tribunali ma Ayiwa. n'i sugora a la su in na bɛɛ i bɛna dusukasi ko dɔ sɔrɔ i ma sigi n'a ye Allahu akbar ayiwa ala i y'a ye ni maa min sugora polisiw ye minɔti k'i tɛgɛ la Ayiwa. o i kɛlen ye ɲɛmaa ye ni maa min sugora k'i donna kaso la Ayiwa. o i kɛlen ye ɲɛmɔgɔba dɔ ye siga foyi t'o la Tiɲɛ. awɔ sugo kaso de ye ɲɛmɔgɔya ye Allahu akbar awɔ ni ye kabako ye ee sugo sugo tɛ tulo ye Allahu akbar i ma ko ye tiɲɛ o kuma na e ka nin bɛɛ filɛ sisan ayiwa nin ye dɔɔnin de fɔlen ye sugo la o ye tiɲɛ ka mɔ maa min sugora i bɛ palonbalo Ayiwa. kɔlɔn dɔ bɛ yan dingɛ dɔ bɛ yan dɔ bɛ yan a bɛ palonbalo la a bɛ tila ka taa saw ye tuguni ayiwa o tigi ka ko ka ca dɛ n'i m'o yiriw ko i ka maaya bɛɛ bɛ kɛ gɛlɛya rɔ ka t'i laban gɛlɛya rɔ ayiwa Allahu akbar ni maa min y'a ye kɔnɔnin taara ɲɛ da i ka fenɛtiri la Ayiwa. kɔnɔnin kɛlen ka ɲɛ da i nana sɔrɔ Tiɲɛ. a ye den wolo Ayiwa. ka den bɛɛ sɔrɔ e nana sɔrɔ fɛn dɔ ye den ɲimi ka den ɲimi k'a to k'a kunkoloninw n'a fɛnw dalen Ayiwa. i bɛ baara daminɛ ni min diya ɲɛ i bɛna gɛn ka bɔ a la Allahu akbar kalifa tiɲɛna baro Allahu n'i ye kɔrɔ su dalen ye ni da t'a la o ye dɔnmasaya ye n'i ye sonsannin su dalen ye ni da t'a la o ye dɔnmasaya ye ayiwa ni dugani bɔra sanfɛ pɛpɛpɛ ka na da ka sa o ye dɔnmasaya ye ayiwa ni dununkala n'o ye didan ye n'a ye ndugu su ta ka na bila i sigilen kan Ayiwa. i dɔn b'a dɔn faatu tɔ o ye ayiwa ilmu hakika Allahu akbar tiɲɛ i m'a ye i ka bolifɛn jɔlen ni dununkɔrɔnin y'a pan dugu kɔnɔ ka na sigi i ka dununkɔrɔ i ka bolifɛn kan Ayiwa. k'a da wa k'a fɔ kekekere a fɔ ami Ayiwa. o bolifɛn falela ka ban Allahu akbar ayiwa baro i nana du min kɔnɔ i donna k'i jɔ fali y'a ɲɛsin mɔ Ayiwa. ka kɛsi i la ka kɛsi i la Ayiwa. o waati sitana de b'i tɔ la kɔrɔ Allahu akbar hali ka seli i tɛ se k'a kɛ ka ɲɛ ayiwa baro i ka ko bɛ wasu wasu ayiwa o tuma e ka maaya tun filɛ bani ani sugudɔn an bɛ k'u joli min na sabu n'a ye wa dɔw nin ye dɔnni hakilika ye ala bɛ minnu y'i cogo ma ko in bɛ nin cogo in na ni maa min sugora ko ɛrɛmɔrɔku tun bɛna bin i kan dɛbɛlijugu kɛlen i la o ye kisilen ye n'i sugora sagajigijɛ yirali la o sagajigijɛ ɲini i k'o siri i ka so a hadadu ye tile 7 ye n'o dafara i b'a fa saraka ye ayiwa baro i y'a ye cogo di
ni sugora jamana masakɛ la masakɛ kura masakɛ min bɛ yen n'a bɛ fanga la i bɛ sale ɲini jirɔ sale jɛgɛ u b'a fɔ ka tɛniya i b'o ɲini k'i ŋɛni ɲɛ d'a kan ka zamɛ ba to b'a la hali n'a ka dunmɔgɔw b'a dun nabi bamakɔka yɛrɛ u b'o kɛ jumanji n ye nakɔrɔ saraka ye n nakɔrɔ saraka n yɛrɛ b'o de tobi k'o dun sa ni ye tiɲɛ maa min t'a fɛ saraka bɔ di maa ma k'a bɔ da yɛrɛ ma ni sugora masakɛ la masakɛ min fatura a fatura ka bɔ jamana kunna a tun bɛ jamana kunna mɛ a bɔra jamana la mɛ a fatura e nana sugo o la k'a nana baro k'i fɛ o y'i ka ko i ka sanji tɛmɛna n'i ma jɔ k'a yiriw ko wa hɛrɛ sɔrɔli fɛ a bɛ gɛlɛya dɛ i ka sanji tɛmɛna o maa ka sanji bɛ tɛmɛ i b'a bɔ ka jɛn siraka makɛlaw ni jɛɲɔgɔnjuguw bɛ k'i tɔgɔ tiɲɛ k'i ka baarako tiɲɛ sa sanji tɛmɛlen o sugo de y'o a y'a jan don min de ye sugo ye ni sugora meli la maa dɔ bɛ na mɔnɛ don i la min ye faamalamɔgɔ ye a b'i tɔɲɔ kosɛbɛ ni sugora sama la gɛrɛsɛgɛtigi ni sugora sama la setigi dɔ bɛ na jɔ n'i ye mɛ saraka b'a bɛɛ la suruku b'o cogo la ni sugora o la o b'o cogo kelen fana la o tuma na sugo an bɛ se k'a jɔ yan n t'a tɛmɛna 30 kan hali an tɛ 50 la bilen alhamdulilahi rabbil alamina karamɔgɔ an b'i fo kosɛbɛ k'i barika n bɛ la foyi ma k'a la an ye fitinin de kɛ o ye tiɲɛ ye fitinin a tɔba bɛ yen mɛ a bɛ yen musow ka sugow bɛ yen muso dɔw bɛ sugo donsokɛ la muso dɔw bɛ sugo cɛw bɛna danni ye muso dɔw bɛ sugo nin b'u la f'a bɛ kɛ u yɛrɛ wolofaw fo ka se kɔrɔw n'u dɔgɔninw ma o tɛ yan wala o musow ka denko ni fɛnw ka gɛlɛn ani u bolofɛnw olu si tɛ sabati ayiwa dɔw fana bɛ to ka ɲininkali kɛ karamɔgɔ k'u ye sugo k'a ye u yɛrɛ lasiri tɔ don dɔw bɛ to k'o ɲininkali o mɔgɔ min kɔnɔra ko kasi a ye bɛ kobaw miiri k'a kɔnɔ ten k'a yɛrɛ kɔnɔ ka kasi a ɲɛna fu ni sugor'o la i bɛ saraka de bɔ mesi jigi sa dɛ parce que e bɛ ka min yɛrɛ miiri o t'e kan a bɛ dɔw juguya dilan a kɔnɔ k'a yɛrɛ kɔnɔ gan fo ka si kɔnɔ gan yɛrɛ k'a sɔrɔ min t'i kan maa min sugo k'a kɔnɔma don o de y'o ye donc saraka b'o la ani fura bɛɛ o bɛ to tan ayiwa alhamdulilah alhamdulilah an lamɛnbaaw kɔni an ka pasi filɛbaaw ni ala sɔnna bɛɛ lajɛlen ye faamuya sɔrɔ sugo na sugo kɔni ni fila tɛ kelen kɔni o kɛra su na sugo dira dɛ an b'a deli ala fɛ an b'a ɲini lamɛnbaaw fɛ ani filɛlikɛbaaw fɛ kanubaga bɛɛ lajɛlen fɛ an ka dugawu kɛ ni cɛba ye si ni kɛnɛya ani lafiya ala k'o d'a ma si jan ni kɛnɛya ni lafiya ala k'o d'a ma vraiment bɛɛ lajɛlen sewara bɛɛ lajɛlen wasa karamɔgɔ an b'i fo kosɛbɛ ka i waleɲuman dɔn i ye diɲɛ nafali min kɛ i ye mali nafali min kɛ ka diɲɛ nafali min kɛ an b'i fo k'i barika da alhamdulilahi rabbil alamina wagati kɔni a ye dɔ kɛ ni ala sɔnna ni an bɛ sunata bila ta walima ni an bɛ dɔɔnin kɛ ayiwa bon aya ani mɔgɔw tɛ kuma na mɛ mɔgɔw tulo b'a la kosɛbɛ o ye tiɲɛ f'an k'a bila tan o ba y'a bolo ja an bɛ fu d'a ma a y'a bolo ja بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يسمع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إله إلا أنت سبحانك إن كنت من الظالمين سبحان الله ونعم الوكيل ونعم المولى من نصير يا الله يا جبار يا قهار يا وهيب
يا سماء يا سميع يا بشير يا صدور والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وسلم تسليما. صل سبحان ربي رب العزة عما يصفون سلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. أمي الله فوق على بركة.